ko nimbe kuma kelen jabu kelen de ko do ko e wa committee ko min fule silamo kan ka jaru kriyo ka wuli bo ewa alimami munun fora kanto an ka to ko ka jaru ninte Sheikh Albani nunun jabiyo aka hadisa be hadisa aka kitabu dilalen benninka mado dawabitu takfiri wa a Sheikh Albani ya dilanin ko sugude ka nin mugo ba fo ko yewa silama jamano fama munun be kafiru de do an kan kan ewa jihadu wule ayi kitabu indilaka minye ibn baji ya kitabu muraja ya tanu bune useminu ya kitabu muraja le tate tanu ni yere de tanke kitabu ndiyaraye aya sarahude Sheikh Albani ya kitabu dilaninka donc jihadu wuli bagaye de silama jamana munun be ube jamana munun ka silama kacha jihadu wuli bagaye wulu ka nyemawde ni jiya ka silama jamana nyemaw farala nyugon kade ka kele mina nyini ka kele chon bo ka nyema nyini jihadu lanka jihadu wulu de jihadu wulu bagaye eye population de jihadu wulu bagate de abe kawariju haklina abe kawariju ka haklina de do ahli sunnah jamaa ka aqidate Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah tilala tatari tumami tatari kera chinyali kala be silama fa abu ka dugu mina Ibn Taymiyyah ay doni ke bagaye famo tumbe masake tumbe Ibn Taymiyyah ma wulina yere ka jadu kriyo a wulila de kaka sode ta silama jamana kam masake kata do abbe ka kelenkele abilla sukata jihadula aya mununye jihadu aya abu fo hadisa munun nan ka jihadu aye masake de lasu aye jihadu wule na ye jihadu wule ambe farauka an ka tatari kele ni anya kele fana ambe shama ubafu buntema ko sallallahu bafu inshallah aya minna na suratul hajj kono jihadu kibariya abek obokala famauka fo ayado silama jamanu ka fama be kunna usonna ka jihadu wule ka tattantari ma buntemiya yere farla jamaka ala ye sheba ya duma fano shera tantari na ka jamama mama jihadu wule na yerewo abe to famo de ko nimbe yede nyemmi fo ni hada madon ko ibe silamiya kanu ima kala ka nyado ka famu be tinyandi de kay ibe tinyandi de kay fo silamiyan ka aka kala ka famu de salafu salihu yake togo mi fo an kata o togo de la yusulhu li akhir hajil umma illa ma sala bi awwalha imam na maliki ko nimman ton laba aw teseka ewa foy ke ko be dina dilana ye fo man ton ye dina indila togo mi fo aka ke o togo de la mais naw ko be akadamuna dimi de bo kakadamuna hakilu de bo abe jamana kono marabaga de bo la fana abe tan donc ambe min fo sita hakilna nyumay an ka jahadu li bagaye silama jamana ka fama de anu ka nyema nu ye jahadu wuli ni eye silama jahadu ka unofe nu ma jahadu wuli nimbe eka eyre kun jahadu folo ne ma dalika jahadu togo ya fo wiya fo tan ko eyo jahadu nyere eyere ninkun jahadu nyere silama mimbe mali kono yera ayere ninkun nyere jahadu min wajibra kayre nimmin bi ewa ikere fulani nyogonche oni jahadu min kaka silama mimbe jamana kono ko jahadu yere dafara bolo yera ka dogo folo e ma seki yere kun jahadu o ebe ta jon jahadu alaka hakiman dan no madro ala ku sagu ko kadina famu duma o fuleka igwani hakilina min fuleka do jamana kono hijibi hakilina min fuleka jamana kono ko nyumante de jamana te jow ka ku tola koy jamana te jow ka kuma ka jamana te jow ka te walewka parce que fitina wude do donc ambe ala delala ka hakilmande de ma kitabu de dilana nunun ka ali sunol jamaka karamugo bolo abdul salam ni baraji si kitabu dilani ka muhakkamatul ulama e muhakkamatul hukam muamalatul hukam an kan masakeu barake nyogonya chokome Khalid al-Dahawi ayi kitabu nyuma dilaka muamalatul hukam jijo fula famo kanka barake nyogonya chogomi kata folo ka famo la kananka wakati ka famo la o ka barake nyogonya bede be kitabu kono ali sunul jama ma farto la de me ubannende kulude kala jolembe wulude la me aw fana tabolo ni hakilina munun ba bolo te silamiya jawte silama jamana jo aw yata jamana munun na usera ka munke aw yenni hakile data jamana mununa usera ka jumanke usera ka jamana dilayewa
nko munun tumbe nin ko sugu ke tumame min be sisa tumame asigira marasi bele ba munun kera misere ka mo bayiri ga ufaga tumame nin fama sigira nko e wa doni ba tumbu be nyema yala ya be jujere do yere akaramogoto aka kewale abe nankariyala aka kuma fota abe nankariyala me sisa nin bido ko be nankariya kata yoro juma nin min nankariya tala manninke ibi ka bido boy be jamanye ibi ka kuma kaunati aya be juje de min kaka ka bolaka alaka hakilman damade donc alaka jamana ka karamogo yere munum bu yere dambe kata sunna yere madat ala ku yere de sage folo kata qur'ana mani sunna ala fahmu salaf salih subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu